yanyin kalido pozanya jabi minye saliba kalo tile tan folo ni mo minye tani wolon fulana ani tani shegi wolon fulana shegi na konontona ni yusu ibe tile saba baraji soro ani arafa donwa anya jabi anko me ka ngania arafa donye ina arafa don baraji soro ka tile saba baraji soro ninde mafo parce que ninye keso jabi nyere be sage ka belame kani derila ulaje kuraye ndara bunu shimira rahullah babu aka kitabu kono liqa'u albabu almaftuh nyinin kalim po serala parce que nyamuraja ode kono ka qur'ani kitabu bero aya soro nkatawura kuma info chogola nda filila kuma info chogola aye min fo niye tile sabai nsuli ngania arafa do ni soro sunna arafa do baraji sorola niya asun eye ewa wolon fulana su eye ewa segi nasu eye kononto nasu kononto ne fana ben arafa ma me yu suni tile saban ngania yi tellement kitanke ne arafa do ni soro sunna ya arafa do baraji soro ya arafa do baraji soro parce que ya asaba de fo iya ngane ni tile sabai arafa do ni soro sunna arafa do baraji soro la kele ube fulana ni arafa donde sunganiya arafa donde baraji be dima ite tile sabai baraji soro nenu tuma fo arafa de ngania ina tile sabai baraji soro ayi okera katawde ibe tile sabai de ngania ni arafa do ni soro sunna adon ni kera arafa do ni soro sunna arafa soro la ni nye fulana niya ngania ni arafa de arafa don baraji de biye tile sabai baraji te soro sabana ni yu fula be ngania iyo fula de be ngania arafa don sunne e ya ngania akake marafa donye ya ngania aka nkatile saba sun fanata ako de kanyi katema beka ku fula ngania o de kanyi katema beka donc sisa togo ya sabadero togo ya fulai ibe arafa don ni tile saba baraji soro togo ya sabana arafa don baraji de be soro tile saba baraji te soro afamura niya ngania ni tile saba arafa don ni soro sunna arafa don baraji soro la kafara tile saba ka niyu fula be ngania o de kanyina be mais ni arafa don de ngania kaso tile saba inta soro bon ko doye nyinin kalike ko niye muso furu ika muso e ya furu kababi bolo yala muso i furulen kofe i ce ka hake ani bangebaga ka hake juman ka bo ika ko parce que muso do be ale bolo ni muso nya asara ale ma ko abeta yoromi na ko muso in kanata ni muso in bangebaga ko akata ko abeta atale ka kuma mina woni muso furula i ce ni fa ube ce ni bangebaga jonka hake be ka kateme jonka sabu silam bunte mi ya kuma janken ni na kat majumu fatawa kono akoni muso furula cema i ce ka hake ka boyka kateme i bangebaga ka akeri bayo akeri fayo bangebaga ya bede me ni furula cema ce ka hake de ka gele ka kateme i bangebaga ka de la chama mbola o de la doye jumaye ciden ka aywa alaka ayay rijalu qawwamuna lan nisaa wa ya ayay folo wali rijalu alayhinna daraja o fana ya ayay ala ko cewde jo baga ye muso ka muso ni furla ice inun juru bode bolo ayawre kun ala ko wali rijalu alayhinna daraja ako cewde ka daraja korota lembe muso ka ni furla ce mai ka cede bika hadisa kono ciden ko لو كنت آمر أحد أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لكثرة حقه عليها
ciden ko ni nyamariya tundira alema akan mugo nyamariya ika sujuri bi mugoye kwa tumbe muso nyamare ka sujuri bi acere ika hakke chama min baka donc ciden mafo ntumbe mugo nyamara ka sujuri ba bange bagay akwa tumbe muso nyamara ka sujuri ba acere ce ka hakke chama min baka wala kanyinin kali suruna Cheikh Islam bontema be della chama na tari sa sahale no mun te nonu nye kanyinin kali suruna doli ke baga bolo hadisa sahale unna aya wala ni muso furula ice ka hakke de kabboy ka katami bange baga fula ka hakke mana ni ce ko mi ni Allah sosote har ni bange baga koy ko tanake ibe ce ka kande labato ce de ka ewa bato be bange baga fula bato nye ce de ka hakke be ka katami ka bange baga fula ka ifurulem ko fe wa alaikum salam ko do ko ale ya kan lahiya sa ne lahiya be burusu de la ya la be dagale ku wele salli do ko kan lahiya kantige ale ye burusu la u be lahiya natide o mo ibe yoromi iki kan lahiya kantige o de kanyi ibe yoromi iki kan lahiya kantige o de kanyi mais na ya soro ebe yoromi eni demba ya te komi do kelembe bamako yoromi chogomi ube ebe tunganga ikelende be ka demba ya be so ni na nyogona ni yelle ya sa ka to ka demba ya bolo ko ka faga e togola mi asogo purulu ka do basitala fenta la tigi be se ka na kelende be ya jamata le bolo ya bonna le lahiya nati sogo werete nunun bolo abe se ka weleli ka ubella ya in kantige atogola ya bon ko minnu b'a kɛrɛkɛrɛ ka samiri ni dumasi dɔrɔn sun baasi b'a la wa n bɛ sɛgɛ ka nin sɛgɛsɛgɛ parce que kuma caman b'a la quoi bon ko ni ewa cɛ ni muso n'a ye denw sɔrɔ denw ka hakɛ bɛ muso de kan ou bɛ cɛ de kan denw ka hakɛ bɛ a fila bɛɛ de kan mais min ye cɛ ye u fa u baloko de dilen bɛ ale la u balokɛ dilolen b'a la an'u ka lamɔli wagati min a bɛ so kɔnɔ a bɛ du kɔnɔ a ka janto la an'u ka kalanko ni ka diinɛ ko b'a bolo e muso fana e de ye e de bɛ du kɔnɔ ala ye cɛ kɛ ale ka bɔ de a ka taa ɲinini de kɛ denw fitinin a musomanw a cɛmanw bɛ e de bolo du kɔnɔ o de y'a to ciden ko walmar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha nin de y'a to ciden ko muso e fana ye gɛnnikɛla muso de ye cɛ ka so kɔnɔ yomani kiyama do i bɛ ɲininka i ka gɛnni kɛ fɛnw ma donc cɛ ka denw fana a musomanw a cɛmanw ko lamɔ cogo ɲuman na ko kɔlɔsi o bɛ e muso ka so kɔnɔ bon fa ta ye de nafagati ka ɲini kana n'u ka balo ani wagati min n'a bɛ so kɔnɔ a b'a janto la mais bada e de ye so kɔnɔ mɔgɔ ye e muso u ladonni n'u ladaboli ani k'u lamɔ cogo min n'u ka dumuni n'u ka koli n'u ka finiko ayiwa k'u sanse o bɛ e muso de ka so kɔnɔ bon ko ewa mɔgɔ min n'i bɛ bɔ sali la e ko assalamu alaikum ka bɔ o bɛ cogo di i bɔra sali e ka sali ka ɲɛ parce que ciden ko wa tahliluha taslimu a ko min b'i bɔ sali kɔnɔ o ye salamu de n'i ko assalamu alaikum i bɔra sali la mais min dafalen do i k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah kini na assalamu alaikum wa rahmatullah i numan na ciden ka sali cogo bɛɛ a y'a kɛ nin cogo de la min ye salamu ko kelen ye min ye salamu ko kelen ye a hadisa sabatilina sabati bala yɛrɛ sikka bala Sheikh Albani ko kɔni a delila ciden delila ka salamu kelen bila mais a ma kɛ a ka wagati bɛɛ la de siɲɛ kelen ɲɔgɔnna n'a diri ciden y'a kɛ mais ciden ka wagati bɛɛ
a tun bɛ min kɛ ni bɛɛ b'a dɔn o ye salamu fila de o de y'a to a bɛ dɔnnikɛbaaw dɔ bolo salamu fila in bɛɛ de ye farida ye n'i ma salamu fila de kɛ i ma bɔ sali la o bɛ dɔnnikɛbaaw dɔ bolo dɔw fana ko salamu fɔlɔ de ye farida ye filanan ye sunna ye donc ni mɔgɔ min ka salamu aleykum i bɔra sali kunna a b'i labɔ mais i ka rahmatulahi fara kan o de dafalen don bon hijo yala ko duwaw kerekelelen t'a la fo duwaw minnu bɛ fɛ arafa ni duwaw minnu bɛ fɛ safa kulu kan i bɛ wulu ɲini mais tawafu minnu bɛ kɛ k'a fɔ tawafu kelen kelenna duwaw ou bien n'i bɛ taama safa ni marwa cɛ ko a damana duwaw tɛ ninnu na bon ko tekibratira ma ka sama te sama Allahu akbar kabaru be filo cogo de la wa alaikum salam bon ni abe dresu lame ko do ko sallite islamia ko kan ngani nyana na ya sura be ne lame deresu tɛ tɛmɛ ni aradu tɛ kɛ nin kuma kan hari sisan n y'a fɔ deresu kɔnɔ ko murujiyaw de ka hakilina y'o ye firika min u b'a fɔ murujiya olu de ka hakilinaw ye ko ni limaniya bɛ dusukun na dɔrɔn hali n'i ma sali bidiya sira de don filibantiya sira de don donc ni mɔgɔ o mɔgɔ an ko ewa sali baara ewa limaniya ye an filɛ ka o de y'a to n ko a ka janto deresu ninnu na nko an filɛ aqidatu ahli sunna wal jamaa an b'u ka aqida de ka k'a fɔ aw ye a y'a janto la ko lamɛnni hakili ye an bɛ a yɔrɔbaw yɛrɛ de la yɔrɔ minnu nafa ka bon yɛrɛ an b'o yɔrɔ de la an bɛ bɔnda ninnu na juman bi kɛ silamɛ juman ti kɛ silamɛ an b'o yɔrɔ de la voilà min ye sali ye silamɛya jɔnsɛn de ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sali nankariya parce que an ko al-imanu qawlu bil lisani ma fɔ dɛrisu tɛmɛnen na qawlu bil lisani wa i'tiqadu bil qalbi wa amalu bil jawari ni mɔgɔ min ko ne ye mu'mine i dusukun kɔnɔ n'i t'a kɛ ka baara kɛ silamɛya ka baara kɛ e tɛ silamɛ e tɛ mu'mine ye parce que aqidatu ahli sunna wal jamaa fo bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan hari o don ya risala ta dɛrisu tɛmɛnen hari a risala ta n y'a fɔ aw ye a risala ka muqaddima a ye aqida fɔ min ye n y'o fɔ aw ye a ka fɔ nin kan dusukun k'a siri i ka baara de kɛ ni mɔgɔ min tɛ sali o tɛ silamɛ bon ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko ni muso bɛ furuja la fini minnu b'a la n'a bɔ furuja a bɔra furuja la kanu dɔ tuguna k'u sadakati lesiri tɔw la diina kɔnɔ fɔlɔ la fɔlɔ furuja fini t'a la k'a fɔ muso a bɛ don furuja la furuja fini tɛ la dɛ a ka finiw dɔ dɔrɔn ɲɛw bɛ tɛmɛ fini minnu na mais furuja fini t'a la donc k'a fɔ n'a bɔra furuja la fini minnu tun b'a la ko a t'o dɔn a b'o sadakati lesiri tɔw fana la diina la ko dɔ ko ewa mɔgɔ dɔ tun ye cɛ dɔ tun ye chrétien mais a tubira ka don silamɛya la a y'ale furu tuma min a donna silamɛya la a sagira ka muruti ka bɔ silamɛya la mais ale kɔni tora a bolo fo ale donna ka kalo bɔ la ale ye tɔli min k'a bolo muruti ko fɛn b'a la wa fɛn b'a la ni mɔgɔ kɔni murutira ka bɔ diina la yɔrɔ min dɔrɔn e yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu a kana si ma a kan'i sɔrɔ pewu a kan'i sɔrɔ i bɛ bɔli ka bɔ a bolo i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ taa k'a to a kana si ma dɛ ni mɔgɔ kɔni tun bɛ silamɛya la murutira ka bɔ a kɛra kafiri ye ni e ye silamɛ ye i tɛ daga ye n'a bɛ ɲɔgɔn kan n'i tɛ se k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a la i bɔli a ɲɛ i ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a kan'i sɔrɔ dɛ a kana jɛ i nɔfɛ parce que a murutilen kɔfɛ i tɛ daga ye a kɛra kafiri de fo i k'i ba ma dɛ i kan'i yɛrɛ d'a ma a kan'i sɔrɔ fewu bon n'a y'a sɔrɔ a ye e sɔrɔ
e tunta do bi ye tugu kake ala ya fa delala ka yafima akafira len ko fa yesru limin ko te furu yede donc ni mo suku fana ni silamiya sariya be ko fula dola kelende do imana sagi ka tubi ka do silamiya kunu ma annafa parce que mo mi mado dina la irepew comme yahudani nasaro be se ka sabata taka na be ni somodi mais ni mo donna dina la har yahudiya har nasara mi na donna dira abora ci den ko man badala dinahu faqtulu akoni mo ya ka dina fala donna silamiya abora yo faqade donc anto sabati nyanama yalla chokoshi aka sagi kado dina la ube ni sariya be amba faga kaboy donc ete dagaye imma boa ma ikani yere dama kani soro aha ha Tebo koni e nana mogola abake ka silamiyan nani e yiddado ka barola ala yibalinina ako wagari najala alaykum fil kitab an ija samaitum ayatullah yukfaru bihim wa yastajabu biha fala taqudu ma'hum hatta yaqulu fi hadith ghayr ala kunne ala ya jige au ka qur'ana kono naw nana mogola abe tulunke kene ala ka ayawu abe kafirana ala ka ayawu akana shigi ka faraka de akana sigi ka faraka akana baroke ka faro otigila mogoka fonna donna baro werela minni kala ka aya uciya ka telunke kenu nute kelenya aw ala ko aya kono akon ni sigira ka fara nin tigila mogoka ube yi dado nin tigila mogo baro la ko ina be kelenya aya dola ko hari ni nyina na ka sigi ka fara nin ka ko ni hakili jigna i wulide kana sigi ka fara tonya le kelawka donc ni na nyogona ni nana ma kana do ka baro la kana faraka fo yoro nin kele ni yere yado fo chogo kele ni yere yado nin fule aya cinya minna abake ka silamiyan na minke ni be se ka kuma fe aba dabila be se ka kuma fe nin kuma na fe aba dabila ibe kuma fe aka dabila ala me ni yere yado ne te se ka kuma fe ube ne ka kuma ta to na aba dabila kani dado ka kola ni ye ido aka baro nyogonya la e farala ka deme ki dado aka barola aba barola abe dina nani ala nani ke ni e ma fara nyogonya ima taka toy ime dabo aka barola ima fara nyogonya abe ala nani dina nani be junugo soro ala yere de yafa ko ina be kelenya ala kan kisi kantanga Bon ko israfilu ka buru fiye anko fula folo danfem bebe sa fula na aba fiye bebe kunale yere be towa ni nyinin kali sugu ahli sunnul jama don ka ba nyumo maso nini parce que ni munu fule ni nyen nuna nyogo na uci de nyen nunu fo seba unyana ka hadisa fo seba kelema ci de nyen kanina yala israfilu be sa ruga te sa mu nyen kanina donc ambe min fo ni fule e fiye ni fulo kera ni danfem bebe sa israfilu yere be se ka sa o kono o kofi aba nyenamaya abe fule ni fulanna ke bebe kunu tuguni abe se ka ke oye donc ni nyinin kali sugu mo kana nunu sobe hadisa nana kada yoromi idda yorola parce que ko dogolen ko kana sobe ola bo ko abe daga ce ka kan muso bali akana nyeda tuwa nin kera ce lankulo edre ni nye kontre de ubafu akisu abe ce kade a wajibilen bi kade iki muso nyamariya aka nyesiri aka fari kolobe hijabu na be bo aka nyebe datu ninde wajibi ce ka ninde wajibi muso ka ninde wajibi a ce ka aki nyamariya nai me ce ke ab muso bali akana nyeda siri donc oye ala soso de
aye muso ñamarani ala sosode ola ate daga muso kattugu cee ko ola la ta'ata li makhluqi fi ma shatil khaliq ni cee ye muso bali koy kani ñeda siri kana sege filala ni be boy ñeda bedda tugu ika siri nabi mara aki mara nabi bila aki bila wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarjuhu min haythu la yahtasib ni mo sirana alanye ala be boda kiye abi garjaga yoro la ire tamiri ka garjaga be bo yoro mi nin ce sugu ni ayi bila de ko parce que e ñeda to ayi bila no de ala benani ala ka jonyumani dina tigni jonyuman tigi do abita man taraka shay'an lillahi awadahu Allah khayran minha ni mo ye fengo fentoy ala kama ala ba fali ye fenye min kawsa ye min toy donc mo ka tie ka muso nyamara ko kana ñeda siri iya ñamara ni ala sosode iya batte ala bato de la iya bali wajibi de la ka bali ala ka farda do de la ka bila ala sosola ate daga muso ki bato nena kon ni nye mogo ye salli fana juru b'ale la ale nana ka mogo sɔrɔ lagasara salli la ale faralu ka lagasara salli la hakili tun bɔra ka salli fana in na k'a to lagasara salli arakan filanan de la a hakili jiginna ja salli fana b'a la mais a continuera ka lagasara dafa o kɔfɛ y'a ka salli fana salli a y'a kɛ cogo min a bɛ kɛ o cogo de la ɲinan bɛ teretibu bi n'u ko ni farida salliw b'u la i k'u teretibu jahiliya be teretibu bi ɲinan be teretibu bi ni mɔgɔ min nana de e ɲinana i donna lasara kɔnɔ o kɔfɛ hakili jiginna k'i to lasara la lasara in timmɛ lasara in dafa ni lasara sallira i y'a timmɛ o kɔfɛ i bɛ salli fana in salli baasi t'i kan ɲinan in bɛ teretibu bi ani jahiliya be teretibu bi jahiliya ye jumɛn ye mɔgɔ min salli fana juru b'a la mais ale ye lagasara wagati ale y'a damina lagasara de la k'a salli o kɔfɛ ye salli fana salli o kɔfɛ dɔ de y'a ye ou bien a ye dɔ ɲininka a tigi ko ayi dɛ a ko ni juru bira lasara ni salli fana lasara juru b'i la i b'a damina salli fana de la fɔlɔ ka na lagasara a ko ne tun t'o dɔn ne ye lasara de salli ka salli fana salli foyi t'a ka salli la jahiliya bɛ teretibu bin ɲinan bɛ teretibu bin donc ni tigi y'a kɛ cogo min a bɛ k'o cogo de la ni hakili jiginna k'i to lagasara la ko salli fana b'i la i ka lagasara in dafa lasara in sallilen kɔfɛ i b'i ka salli fana salli subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk yan ɲininkali dɔ pose an y'a jaabi min ye salliba kalo tile 10 fɔlɔ ni mɔgɔ min ye 17 ani 18 7 8 9 n'i y'o su i bɛ tile 3 baraji sɔrɔ ani arafa don wa an y'a jaabi an ko mais i ka ŋaniya arafa don ye i na arafa don baraji sɔrɔ ka tile 3 baraji sɔrɔ nin de ma fɔ parce que ni n ye keso jaabi n yɛrɛ bɛ sage ka bɛ lamɛn ka ni derilaw lajɛ kura ye n taara Bune Usemin rahimahullah babu a ka kitabu kɔnɔ liqa'u albabu almaftuh ɲininkali in pɔ sera la parce que n y'a muraja o de kɔnɔ ka kɔrɔ ni kitabu wɛrɛw a y'a sɔrɔ n ka tawura kuma in fɔ cogo la n da filila kuma in fɔ cogo la a ye min fɔ n'i ye tile 3 in n suli ŋaniya arafa don y'i sɔrɔ sunna arafa don baraji sɔrɔ la n'i ye a sun e ye 7 su e ye 8 su e ye 9 su 9 in fana bɛnna arafa ma mais i y'u sun ni tile 3 ŋaniya ye tellement tant que ni arafa don y'i sɔrɔ sunna i ye arafa don baraji sɔrɔ parce que a y'a a saba de fɔ i y'a ŋaniya ni tile 3 ye arafa don y'i sɔrɔ sunna arafa don baraji sɔrɔ la kɛlɛ ou bien filanan n'i ye arafa don de sun ŋaniya arafa don de baraji bɛ d'i ma i tɛ tile 3 in baraji sɔrɔ ne tun m'a fɔ i ka arafa de ŋaniya i na tile 3 baraji sɔrɔ ayi o kɛra kataw de
ibe tile saba inde ngania ni arafa don ni soro sunna adon ni kera arafa don ni soro sunna arafa soro la ni nye fole fulanna ni ya ngania ni arafa de arafa don baraji de biye tile saba baraji te soro sabana ni yu fula be ngania iyo fula de be ngania arafa don sunne e ya ngania aka ke marafa don ye ya ngania aka nka tile saba sun fanata ako de kanyi katema beka ko fula ngania o de kanyi katema beka donc sisa togo ya saba de do togo ya fulai ibe arafa don ni tile saba baraji soro togo ya sabana arafa don baraji de be soro tile saba baraji te soro afamura ni ya ngania ni tile saba arafa don ni soro sunna arafa don baraji soro la kafara tile saba ka ni yu fula be ngania o de kanyina be ni arafa don de ngania kaso tile saba inta soro